kɛra wa e ɲɛ mun na be jɔn ka turu de min ɲininka bi ke jɔn ka turu bi de ka turu kɛ ne ma bɔ i fɛ sisan awɔ kɔni tɛ se ka kɛ ne ka turu ye bi mun na e bɛ bɔ ne ka ne fɛ ka ne sigi i muso ka da la mun na ne muso ka da yan nin ne ye aw fila ka danfura ye ne filɛ nin ye k'o de to numan bolo fɛ ni sigilen don e de ka yɔrɔ la o kɔni tɛ tiɲɛ ye ko i ka tɛ sigi ka yɔrɔ la wuli dilan ka taa teliya wa e yɛrɛ de y'i kanto ne ma sisan k'i bɔtɔla de don o tɛ ka sira ye o nka ka sigi ka da la m'o ɲinɔ fɛ dilan ka taa ok muso o tɛ kɛ baasi ye awɔ dilan ka taa an ka taa I fari dun awa ko sɛrɛ de ko kɛ kuma fɔ ne k'i bɛna taa furako la fɛ yen ne ka furako la awɔ n y'a fɔ dɛ mais a ye waati min fɔ n ye o waati ma se dɔɔnin sɔɔni n bɛ taga lajɛ ne ko mun de la i bɛ mɔgɔ ɲini siri mɔgɔ ɲini bolo tantɔ e sera ko n'a bɔra ka sɔrɔ ka ci bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna kuma caman nege tɛ ne na ko e ɲɛ taara ne ma ɲɛnɛ yan kana f'i ɲɛna fo n ka so kɔnɔ yan nɔ est-ce que o ka ɲi ne tɛ kɛlɛ fɛ sɔgɔmada in na koyi e ɲɛ taara ne ma ɲɛnɛ yan kɛlɛ yɛrɛ de nege tɛ ne na o tɛ wajibi ye e bɛ bana kɛ i ye min kɛ i b'o dɔn o ye wajibi ye kɛ walahi n'i y'i bolo ja mɔgɔ kan na o tigilamɔgɔ ka bana tɛ se ka kɛnɛya koyi ne hakili la limite bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ mun na e bɛ ka limite sago kana se fo ne fɛ yen yan nɔ wa ne hakili la ko ne ye subaga n tɛ subaga ye dɛ ne ba kuma caman bɛɛ b'e de ma ne ma ɲɛnɛ kuma caman foyi nege tɛ ne na bi wa i m'a ye dɛ i muso de bɔra f'a ka so kɔnɔ kana kɛlɛ tigɛ na fo n ka so kɔnɔ yan nɔ e ma se ka hali foyi f'a ɲɛna ne ko e bɛ se ka ne to yen ala kama ne ka lafiya wa hadamaden ka taa siniyajala mina ta ka da i kunna ten caba mɔgɔ min fana man kɛnɛ k'ale joli dennin in dalen don cɛ muso n'aw m'o miiri i jɔ ne yɛrɛ ka wuli ka taa furabɔla in fɔlɔ karamɔgɔ Mante. Probasi no. Alhamdulillah baspe no. Alhamdulillah. Karamɔgɔ bamananw ka kuma don. Naam. Ko fɛn min y'i sen teliya o kan k'i dala teliya. Kosɛbɛ. Komi u ka kuma hɔrɔw don ko fɔlimɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. Komi ne kun y'i wele i buramuso ka banako la. I ko ni n labɛnna n ka na. O de y'a to n ye teliya ka se ma. N'a sɔrɔla ɲɛ sɔrɔlen don Alhamdulillah rabbil alamin baasi t'a la. Comme y'a kuma fɔ n ɲɛna n donna kalo la. N ye wulu caman kɛ k'a ko ɲɛɲini. N y'a sɔrɔ ko tɛ bɔ a la. A ka bana kuma nɔgɔ. Bana kuma nɔgɔ dɛ. Bana ko in a y'a sɔrɔ a faso de la. Faso la. Bolona don. Donc karamɔgɔ i b'a fɛ ka fɔ dɔ de y'a bon. Kosɛbɛ. Mais sisan e ye solution jumɛn de sɔrɔ a la a langari ye jumɛn ye aya n y'a fɔ i n'a fɔ jumɛn na n y'o de fɔ n y'a ko bɛɛ ɲini kɛmɛ si i muso ka bana a langari fɛn kelen pewu o ye jumɛn i muso ni maa mun man di
tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o t'i bɛn fiyewu f'i k'o maa de sɔrɔ o k'i muso dɔn ni mɔgɔ min man tɛ ɲɔgɔn kan fɔ karamɔgɔ fo n'o kɛra a sinamuso yɛrɛ ye sabula ne o t'a kɛ gɛlɛya den da ye tellement gɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali ka ɲɔgɔn ka tasuma ta ka taa tobili kɛ o tɛ sɔn k'o kɛ yarɔ hadamaden i mana kɛ cogo o cogo n'e banana kɔni i bɛ sabali e min ka kɛ ni na hinɛ banabagatɔ la mais a fɔ ne de y'a f'i ye ko nin dalen don nin kɛnɛbagatɔ don mais o tɛ ɲɛ fɔ la ne bɛ wuli tuma min na ka na e fɛ yan nin nɔ o tun bɛ mankan na ne y'o to mankan na ka wuli k'a fɔ o tɛ se ka banbu n'o y'a banbu a tɛna kɛnɛya mais karamɔgɔ ne ma d'a la n'o fana bɛ sɔn ka banbu ale i bɛ ko mun kɛ i b'o bɛɛ de kɛ ka se k'a dɔn langare o langare ba a la o y'o kelen dɔrɔn de ye o dɔrɔn de ye bana in langare ye n'o tɛ ni dunugolo ye kasiko 7 kɛ k'a sɔrɔ o ma kɛ a la i muso bɛ diɲɛ to ayi karamɔgɔ dunukɔrɔ kasiko 7 cogo di e b'a fɛ ka tile 7 de fɔ wa tile 7 ni muso ye tile 7 kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma sɔrɔ ani mun man di o k'a bamu i muso bɛ diɲɛ to karamɔgɔ e ka filɛli cogoya langare cogoya foyi t'a la ne o tɛ ne ye fɛn fɛn y'a la langare o langare y'a la o y'o dɔrɔn de ye langare foyi t'a la n'o kelen tɛ n'u bɛ jago de kɛ dɛ n'o tɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na tile 7 n'o y'a sɔrɔ a ma kɛ i muso bɛ diɲɛ to n y'a faamuya karamɔgɔ bɛ taa ɲɛɲini n'ala sɔnna ma i ni ce ne baraji ala k'an bɛɛ saba ma amina yarabi ala ka banaw nɔgɔya amina amina awa i fari bɛ di a ka fisa yɛrɛ de alhamdulillah o diyara n ye i ma ye n ye fura dɔ daga sigi nka fari nin ma lafiya kosɛbɛ kɛ n kan dɛ awa ne bɔra karamɔgɔkɛ fɛ yen nɔ nka karamɔgɔkɛ ma kibaruya dumanba fɔ n ye dɛ e kɔkɛ karamɔgɔkɛ ka cogo jumɛn na o ma karamɔgɔkɛ ye min fɔ n ɲɛna a ko i ka bana furakɛli ka nɔgɔ komi a ka gɛlɛn cogoya min na nka kɛnɛya cogoya foyi t'i ka bana na fo i sinamuso de k'i banbu a kɔ la kɔkɛ a tɛ tɛmɛ ala ta kan ayiwa ne o don n b'a wele k'a ɲini a fɛ an ka karamɔgɔkɛ ka fɔli waliya ayiwa a wele kɛ sabula ne mɛnna bana na ne bɛ kɛnɛya de ɲini na ayiwa awa komi bamananw ko ten ko maa bɔnɛbaga de bɛ s'i la o bonya kama an ti wuli an ka s'a ma a ka yɔrɔ la yen nɔ n'i ko ten an ka taa wuli an ka taa
Sita. Naam. Eh, a kɛra di? A kɛra de ye mun ɲininkali ye? An mako de b'i la. Ɔ, filɛ nin. Sɛsi fɔ ka na an ka sigi. Sita. N'i y'a ye n ko n mako b'i la juguman tɛ. Ala kana juguya. I b'a kalama k'a fɔ i dɔgɔmuso man kɛnɛ a mɛnna. Kosɛbɛ. Donc bi ne bɔra karamɔgɔkɛ fɛ yen. A ye filɛli kɛ k'a jira n na k'a fɔ ko i dɔgɔmuso ka bana ye ko mɔgɔ juguw bolonɔ don. Nka bolonɔ min don a bɔra a yɛrɛ faso de la. Ko ni kun ka kɛ. Komi a ye nkalon bɛ ta ka na ni banako in na ye. An ma tiɲɛ ye sisan sa. Sita, e ka sabali. Sabula ne nakun tɛ o ye. N nakun ye min ye. Karamɔgɔkɛ y'a yira n na k'a fɔ ko walasa i dɔgɔnin ka lafiya sɔrɔ fo a sinamuso de k'a banbu a kɔ la. Ko jumɛn? Ko f'a sinamuso de k'a banbu. Kabako filɛ sa. N ma tila fɔlɔ. Ne o tɛ cogo foyi tɛ yen min bɛ se ka nin bolojugu in lakari. Wa n'i m'a banbu ni doni kasira sen 7 fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la anw ma ala deli min na ne o ye nin bɔ ye. N b'a dɔn siniya kɔni y'i tiɲɛ ye nka juguya t'anw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. I tɛ sɔn k'a to fiyewu i n'i dɔgɔmuso ka fara k'a sɔrɔ a fura b'i bolo. Sabula n b'a dɔn siniya kɛlɛ i bɛ se o la nka i tɛ maa jugu ye. Donc an nakun de filɛ nin ye. Kɔkɛ, n'i ka kuma mɛn bana tɛ mɔgɔ kelen ta ye. A bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ bɛ se ka bana sini ni nana. Nka f'a ka layidu kelen ta n ye. N'i y'a bamu n'a kɛnɛyara n b'a fɛ a ka taa k'i to ne kelen bolo n'a bɛ se ka jɛn ni o ye. I ko mun kɔrɔ? N t'i kɔrɔ ye. I min fɛ yen fila de don. N'a ka di i ye i bɛ sɔn n'a ka di fana i b'a to yen. Salamu lafiya. A tɛ tɛmɛ nin kan. N'an ka dumuni kɛ ni fa tɛ juru sara o tɛ kelen ye dɛ. A fɔ nin yɛrɛ ma tɛmɛ ne don ko kan sa wa? Kɔkɛ dɛ, ne ye min fɔ dɛ. N ma fɔ tigɛrɔ kana n y'a fɔ todunkan yɛrɛ de la. Filen kɔ ani filen kɔnɔna n'a bɛ min ta o de don. Kɔkɛ, ne tɛ se ka n furu sa ka bɔ i kunna cogoya si de la. N'a bɛ kɛ min ye a bɛ kɛ o de ye. Bana ye ala ta de. Sita, e kana kɛ tan. Ne ko i b'a fɔ ale de ye a kana kɛ ten tɔ. N'o tɛ ne kɔni tilala. Karamɔgɔkɛ nin fo ka gɛlɛya dɛ. Kɔkɛ, ne ye min f'i ɲɛna a bɛ kɛ o de ye. Ne tɛ se ka n furu sa ka bɔ e kunna koyi. N y'o de f'i ɲɛna n ko bana ye ala ta ye. Ni ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ. I y'i furu sa ka bɔ a kunna wo e m'i furu sa o i donnen kasi 7 kɛ i furu sa cogo wɛrɛ la min t'o ye o. E de b'a lajɛ sisan n'i ka kekun. Ne kɔni tɛ se ka n furu sa ka bɔ a kunna. Ni n ye furu sa ka bɔ a kunna n bɛ kɛnɛya nka n bɛ tila k'aw ye ɲɔgɔn fɛ. Ni n dun banna ka n furu sa dun karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na tile 7 kɔfɛ n bɛ sa. O bɛɛ ka fisa sabula mɔgɔ tɛ se k'i ɲɛ jɔrɔ ka tila k'i kɔ jɔrɔ. Awa Sita, a y'a lajɛ sa surtout Awa
ne yɛrɛ t'a dɔn min ni ko in kɛ cogoya min na sa o a y'a lajɛ dɛ komi a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na n'a sɔnna nin ka bɔnboli ma a bɛ kɛnɛya nka an kɔni bɛ fara a b'a ka ɲɛnamaya tɔ kɛ o dusukasi la sabula a b'an ye ɲɔgɔn fɛ ale dun k'a tɛ se k'o fana kɛ n'a banna ka sɔn nin ka fɔli fana ma a bɛ sa don dɔ kasiko 7 kɔfɛ saya fana dun ka jugu dɛ a bɛ kɛ cogo di sisan asomɔgɔw kɔrɔ baasi tɛ yen nɔ alihamudulilayi bisimila an bɛ taa don sumana kɛ karamɔgɔ a ka ɲi n tɛmɛtɔla de ko n bɛ don k'i lajɛ komi an kun ɲini ka na kɛ tile 2 ye kɛra tile 2 yɛrɛ kɔrɔ baasi kɔni tɛ yen nɔ i ka ci kɔni kɔrɔ a ko nɔgɔyara sisan kɔni karamɔgɔ a ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya a ma nɔgɔya karamɔgɔ mun fɛ a fɔ lahakibaru bi yɛrɛ ka jugu ni kun ye ma nɔgɔya dɛ nam karamɔgɔ ne kɛlen ka kuma fɔ kɔrɔbalen a ma sɔn fiyewu ne k'a dɔgɔmuso in bamu a ma sɔn n ye diɲɛ kuma bɛɛ f'a ye k'a f'a ye n ko karamɔgɔ ko e ka bamuli dɔrɔn de bɛ se ka nin ni lakisi a ma sɔn n ye diɲɛ fɛn bɛɛ f'a ye k'a dɛsɛ k'a nɛgɛn surɔ karamɔgɔ ni fɛn bɛɛ fɔ muso ye fo ka taa moto proposé a ye o si la a ma sɔn a ma sɔn a ko fo dɔgɔmuso de ka layidu t'ale ye ko a b'a bamu nka n'a kɛnɛyara a ka furu sa ka bɔ ne kun k'a furu sa ka bɔ e kun yɛrɛ fo dɔgɔmuso in de ka furu sa ka bɔ ne kun ne o tɛ ale t'a bamu o fana ko ale tɛ jɛn ne o ye karamɔgɔ ko in yɛrɛ ni kamana ganna o muso ka ban ka bamu ale kɔ la o tɛ baasi ko ye ni muso min ka di n ye k'a fɔ karamɔgɔ tɛ o 2 bɛɛ ka di ne ye a ma nɔgɔ nka ale b'i jija a ka se k'a kɛ n'o tɛ ne ye mun f'i ɲɛna o de don dɛ ne t'a dɔn n bɛna kɛ cogoya min na o k'a fɔ ni muso ale ka nin bamu o k'a furu sa ka bɔ ale kun ne kunna sisan o bi dugu in na yan ni y'a bɔ o la cɛ wɛrɛ bolo karamɔgɔ ne yɛrɛ ka saya kun tɛna fisaya n'o ye tiɲɛ la o kɔni ma mɛ n ka mun bɔ nin f'i ɲɛna o si tɛ ko ye mɛ e k'i jija cogo bɛɛ la ne ka se ka nin kɛ walasa muso bɛ se ka kɛnɛ cogo min na n'o tɛ ne ye mun f'i ɲɛna o don dɛ tile 7 n'a ma se k'a bamu an ka laɲini tun ye o bɛ kɛ dɛ karamɔgɔ fɔ n'i y'a diyagoya sisan ye k'a diyagoya fɛn min ye lankari ye o tɛ wajibi mɔgɔ ka dɛ a mina fɔ e ka ko i bɛ taa sagati bɔ n'a ma diya est ce que sagati bɛ minɛ wa karamɔgɔ kɔni tɛ minɛ sa o i b'a kɛ cogo bɛɛ la f'a ka diya a yɛrɛ nikun de ye a ka muso in ma o de kama bana in bɛ se ka ban n'o tɛ n'i y'a diyagoya a tɛ ban dɛ karamɔgɔ mɛ ne t'a dɔn ne bɛ nin kɛ cogoya min na o ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ ne ye moto san k'a d'a ma hali a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan n ko n bɛ moto in minɛ ka moto kura san k'a d'a ma y'a dɔn o fana ye fɛn dɔ ye dɛ a ma nɔgɔn mɛ hali bi e k'i jija yanni tile 7 cɛ n'e sera i bɛ se k'a nɛgɛ a bɛ sɔn karamɔgɔ est ce que nin bɛna sɔn nɛgɛnni ma e k'i jija hali bi e dun k'a tɛ diyagoya dɛ n'i y'a diyagoya kɔni a dugawu tɛ minɛ o la fiyewu fo a ka diya yɛrɛ nikun ne ko karamɔgɔ hakilina dɔ b'i fɛ k'a di ne ma walasa an ka o f'a ye k'a ka se ka sɔn hakilila ɲɛ t'o la sisan dɛ nka i bɛ taa ka taa nɛgɛ n'a kɛra cogo min na i bɛ n wele kɔfɛ ayiwa n bɛ siran ɲɛ n bɛna taa kila sanfɛla la n'ala sɔn tɛ baasi ye n bɛ dugawu kɛ ala ka taa ka segin nɔgɔya ala k'a ko nɔgɔya n y'a f'i ɲɛna cogo min na i k'a kɛ ten inshallah ala ka tile yɛrɛ cɛ amina rabi haba o gɛlɛyara n'ala sɔnna n'a kɛra cogo min na i ka segin ka wuli
awa sigilan ta kan ni sigi dɔɔni sabula seli waati dɔɔni b'a la dɔɔni Nyame. Nam. Basi tɛ n'i y'a ye n ko i k'i sigi dɔɔni n mako b'i la ka kuma dɔ de f'i ye i ka banako de don i b'a kalama n kumuni kɔrɔmuso fɛ k'a dɛsɛ a k'a t'i banbu f'i ka layidu in de t'a ye e fana dun k'i t'o kɛ mais e ye ne furumuso de ye ne ka e furu salen ko mɔgɔ wɛrɛ ye furu i b'a dɔn a tɛ bɛn ma diɲɛ kɔnɔ nka an b'a kɛ cogo di bamananw ko ten bamanankan na ko wɔlɔn ko samiya wɛrɛ fana fan bɛ se ka da ko dɔw ka fisa ko dɔw ye e mana ban a ka kuma ma sisan anw denw bɛna kɛ cogo di awa mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka muso wɛrɛ den lamɔ dɛ k'i den lamɔ ka ɲi ka k'i sago ye e min y'a wolo e de bɛ se k'a lamɔ o cogoya la n'i tugura dusukun kɔ karisa k'i denw to yen a bɛ kɛ cogo di n'i y'a kɛ ne sago ye i ka sɔn a ka fɔta ma walasa i ka se k'i denw lamɔ ne kun b'a fɛ ka o de f'i ye Kɔkɛ n y'i ka kuma bɛɛ mɛn nka ne tɛ se ka n furu sa ka bɔ i kunna bana ne ka kɛnɛya kama ni ne sara i b'a sɔrɔ o de tun bɛ ne dakan na kuma wɛrɛ tɛ n tɛ fɛ k'i a man di ye ka i sɔsɔ kuma wɛrɛ tɛ ne fɛ k'o f'i ɲɛna bilen tuguni halisa ala k'an sɔn hakili ɲuman na ayiwa n y'a faamuya awa cɛbakɔrɔya ye jumbe ye hali sisan n b'a ɲɛɲini sinɔgɔ tɛ ne ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la hali ne tɛ se ka dumuni kɛ bilen sabula kunko min bɛ ne da la bi a ka jugu ni kunko bɛɛ lajɛlen ayiwa kɔkɛ n y'i ka kuma mɛn ni ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ an tilen kɔrɔ a kɛra cogo di n mago de tun b'i la n tulo b'i la n kɔrɔ basi tun tɛ n nana denmisɛnninw kalifa i la de e bɛna taa min a ye n tatɔ tɛ yɔrɔ la o n bɛ fɛ i k'u don i sogo n'i golo cɛ mun na komi ne tatɔla don ka diɲɛ to e bolo den dun y'an bɛɛ de jɛ ye n bɛ fɛ i k'i hakili to o la o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na e dɔ k'i bɛ saya préféré ni balo ye o tuma na sa n'i sara fɛnɛ i ma ɲi kɔ jɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka toli jɔrɔ ka tila ka balo fɛnɛ jɔrɔ o tɛ se ka kɛ o walima taa n'u y'i nɔfɛ n kɔrɔ a tɛ tɛmɛ ala ta kan ala k'an bɛɛ sɔn hakili ɲuman na sa ja ci tɛ la o awɔ ne k'e denw kɔrɔsi den tɛ ne bolo wa
va bien. Ça va. Kon baasi la. Baasi foyi tɛ yen. E ni fama. Dɔɔni. See. Yɔrɔ jumɛn ta de don? Mun bɛna bɔ i la dɔɔni. Ok, o diyara n ye. Awɔ. I sigi. Ok. Yɛrɛ parilen don dɛ. Yɔrɔ jumɛn taga don? Wala n tɛmɛna bɔ yɛrɛ de koyi. Sansi de jara. Baasi t'i la wa? Baasi foyi tɛ n na. An famana dɛ. Walayi. E n'i ka muso ta kɛra cogo di? A ka bamunin ko kɛ. Daga wuli. Walayi ko de b'an fɛ yan koyi. Daga ko yɛrɛ koyi. I ka muso de ko. A n'a ma bi. K'ale bɛna taa lahara. Ne k'ale denw kɔlɔsi. Ko ko don n sogo ni n golo ni n sogo cɛ. Ne k'a ma e tuma ko den tɛ ne yɛrɛ bolo de. A ma kuma. A wulila ka taa. Ko ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Awɔ ko o bɛ se ka fisaya de. I fana t'o bamu. I ka nin ko bɔ i yɛrɛ da la. Ne ko n ta ma o. E bɛ ka ne de soutenir walima e bɛ k'o de soutenir? Min ɲininka. Ayi ne bɛ ka min fɔ o da ka di e yɛrɛ de la koyi. Sisan ne mana na nin bamu ni nin sara k'a denw t'i bolo. N'a fɔra k'i k'o chargew ta ka fara i ka charge kan. N'i dun mana kɛ walahi sigida bɛɛ bɛ jigin i la. I ka devoir de don. Ni a y'a fɔ k'i ka den ninnu don i sogo n'u golo cɛ o a m'o fɔ o. Ni muso in fatura ba jumɛn b'u la ni e tɛ? U mana bana e. I tɛ nata hali i ka voyage a bɛɛ bɛ arrêter ka sababu kɛ nin den ninnu ye. I bɛna segin denbatigiya de la tuguni koyi. O ɲuman ye min ye nin bamu i k'o daga bɔ i yɛrɛ da la a ka balo aw k'aw ka sigi kɛ. Kojugu ni fila kelen ka fisa kelen ye dɛ. Kabako tɛ nin ye wa? Mɔgɔ mana na ne ka so o bɛ ne accuser. An bɛɛ lajɛlen. C'est moi la fautif. O tɛ? I tɛ fautif ye nka bɛɛ b'e ka hɛrɛ de kɔ. I bɛ nin bamu a bɛ kɛnɛya a bɛ sigi a denninw kɔrɔ. E yɛrɛ foyi tɛ bɔ i ka ko la. N'i ma nin bamu ne nin sara dun. N teri ni n tɛ se. Ale de ko ne ma ko ale tɛ se ka jɛ cɛ ko to ne bolo. Donc n'ale kɛnɛyara ale bɛna ne n'ale cɛ ye ɲɔgɔn fɛ. Ale tɛ se k'o ko. Ne ma kɛ sankɛriden ye sa. Sankɛrɛya tɛ n tɔma. N'i y'a dan ne kɔni ma i bɛ nin bamu. I b'a k'i yɛrɛ de kama koyi. I ni ala cɛ i gorobinɛlama filɛ i b'i ka voyage kɛ i bɛ wari sɔrɔ don ka di la i yɛrɛ ye ko ka ɲi. K'i ta dɔrɔn k'i bila denbatigiya la den 3 k'i k'o denbatigiya kɛ. O ko bɛ nɔgɔya. I bɛ nin bamu k'i nin daga bɔ i yɛrɛ da la. O kɔni ye ne hakilina ye dɛ. Wala n tɛ nin dɛ n tɛ se fiyewu. N tɛ se ka nin bamu. Jamais. N tɛ se fiyewu. Défaite tɛ wa? Ne tɛ se k'o supporter ça. J'ai toujours été la gagnante. Donc n tɛ se ka défaite supporter. Je peux pas. Ayiwa den ninnu bɛna kɛ cogo di n'a sara? N'o de f'a ɲɛna o. N'a bɛ taa lahara kɛ ka taa n den nana fɛn ɲɛfɛ lahara. Ka taa ni denw y'a bolo lahara. Awɔ. Ayi n tɔma a ko kɔnɔ tɛ ka don i kunkolo la. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Nin ko awɔ ne bɛ taa nin ko ma taa ka ne yɛrɛ bolo da. Ne da tɛ nin ko tɔw la tuguni. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Cɛko in tɛ. An b'a ye journal la yan. Ok n dɔgɔma k'an bɛn o.
Awa. Naamu kɔkɛ. A bɛ di? An bɛ yan nɔ. I bɛ fura min de la tuguni. Awɔ. Ne ko i t'a to i sinamuso k'i banbu wa sabula morikɛ ye min fɔ an n'a tɔ to tɛra tile 2 dɔrɔn de. Kɔkɛ ne fɛ an ye bamu kuma nin fɔ ka tɛmɛ ko. Awa fura min tɛ nin ye tuguni o. Mɔgɔ b'i ba ɲɛ fila koli ma k'a cilen don wa hali n'a fɔra k'i bɛ sa sini i b'i yɛrɛ furakɛ bi bari sabu sini min bi ka ca. Awɔ o ye tiɲɛ ye a mana kɛ cogo cogo ne de y'i furu i furukɛ de ye ne ye n ka kan ka jɔrɔ i ka kɛnɛya la ani i ka ladonni na donc ne ma kan k'an sigi k'an tigɛ 2 da n sen kan k'i filɛ ayi n bɛ taa ka na fɔlɔ. Kɔkɛ i bɛ taa min? Ayi ne nana n b'a ɲɛf'i ɲɛna. Ala ka taga segin nɔgɔya. Amina. Salam alaikum karamɔgɔ. Walaikum salam. Basi foyi tɛ ne. Alhamdulillah. Ala basi foyi tɛ yen nɔ. Habba. Alhamdulillah. Shukran. An ba. Alhamdulillah. Yɛrɛ n'a bɛn ma sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka sira ɲini bɛna bɔ kɛnɛma sa. Awɔ karamɔgɔ ne kun bɔra ka sɔrɔ n mana a ma ye koyi. Sabula ne kamana gannen tɛ sa wa. Cogo di? E ye don min fɔ n ye a don tɔ tora tile 2 dɔrɔn de ye dɛ. Tile 5 ma tɛmɛ ka ban. Donc n nana sisan ka na a ɲininka n'a sɔrɔla i yɛrɛ i hakili munumunu i solution dɔ sɔrɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ma hakili mun ne ma solution foyi sɔrɔ a la mais hali bi ɲɛ ma sɔrɔ i ka fɛn in na hali bi. Foyi walayi don o don bi kunu ka fisa bi. Bon ne kɔni mun kɔni f'i ɲɛna ou bien a ɲuman kɔni ye mun ye i ka segin ka taa fo muso ninnu suma ninnu fɛ yen nɔ u k'u bolo lasegin n'o tɛ bon ne dɔrɔn de y'a solution n'o tɛ solution wɛrɛ foyi t'a la tuguni. Karamɔgɔ n bɛna taa faso la sisan ka taa fɔ jɔn de k'a bolo lasegin parce que i mana mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka nin na u b'a fɔ k'ale t'a kalama. Ne kɔni y'a ta cogo o cogo k'a lajɛ cogo o cogo ne ma solution foyi sɔrɔ a n'o kelen tɛ. Ne i bɔra ne fɛ yen ne bɛ k'a ko ta solution min b'a la o ye filanan ye ka segin ka to ka dugu la ka taa lajɛ n'u ka se k'u bolo sigi. Ni taara fana an kɔni bɛ taa sabula n muso ka di n ye n mako b'a ka kɛnɛya la mais n bɛna taga ka taa kuma in de sara jɔnni kelen na jɔnni kelen de ka baara kɛ n'o don. N'o de f'i ɲɛna n k'a bɛ faso yɛrɛ kɔnɔ a yɛrɛ fanga t'u kɔnɔ i bɛ taa yen nɔ n'i taara yen nɔ i bɛ taa yafa ɲini olu fɛ. Aya ne ko ten n na taa hakili jagabɔ sinon nin ye ko gɛlɛn ye dɛ sabula bamananko de don e kɔni b'a kalama dibilako don. Dibilako don kɔnɔ tiɲɛ dɛ. I bɛna bamanan fɛn o fɛn ɲininka nin na k'a fɔ ale de bolo nɔ don k'i b'a deli k'a k'a bolo sigi a kɔ u bɛna kɛlɛ de kɛ k'i sɛgɛrɛ. A kɛlɛ don a bɛ kɛ ni hakili de ye o nka hali bi e ka taa i hakili lajɛ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na i y'a faamuya. Sukura Ala k'a di sababa bɛɛ. N'a sɔrɔ n'a kɛra cogo yɛrɛ mun na an na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'Ala sɔnna an b'a kɛ ten. Ala k'an bɛn. Ala ka wula hɛrɛ kɛ. Amina yarabi. An ba. Tiɲɛ yɛrɛ la ko in tɔ kɛlɛ. Burakɛ somɔgɔw dun somɔgɔw bɛ kɛnɛ denbaya dun ari baasi an ba bisimila sigiyɔrɔ bɛ yen ari baasi denbaya dun ari baasi la n dɔgɔnin dun ari baasi la n denbaya bɛ n ba baara dun. Ayi baasi tɛ yen nɔ. Aba. Dɔ di. Alhamdulilayi. Alhamdulilayi rabi alamin. N'i y'a ye n sera i ma bi n burankɛ baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Aba. I b'a kalama i dɔgɔmuso man kɛnɛ a bɛ waati jan bɔ. Tiɲɛ don tiɲɛ. Ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔtɔrɔso taga farafin fura ne ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ min kamana gannen sera dɔw ma o y'a jira n na k'a fɔ ko bana min b'i dɔgɔmuso la ko bana in ju y'a fa yɛrɛ faso de ye donc n seginna ka n'i nɔfɛ n'a sɔrɔla i bɛ dɔn ne kalama na n'i bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na
parce que ne bana ju kɔni y'a faso ye yan faso mɔgɔ wɛrɛ dun tɛ faso ye ni aw yɛrɛw tɛ Ibrahim u ma bana sigilen fɔ bana min sigilen si ma dɔn bana na bana min b'a la kɔni a fɔra ko bolonɔ don wa bolonɔ in y'a yɛrɛ faso ye n'a faso dun faso wɛrɛ dun t'a la ni yan tɛ Ibrahim a fɔra yen ko bana yɛrɛ fɔra de an ka so ye yan ayi a ka fɔ cogo di n burankɛ n'a fɔra ko karisa man kɛnɛ k'a faso de bolonɔ de don ko wa bolonɔ in y'a faso ye ne hakili la ne bɛna ɲɛɲini yan nin kɛ hali n'aw ka so tɛ bana feere yɔrɔ ye mais n'a fɔra an ye kɔni ko bana min b'a la bana in ju bɔra faso la faso joli de b'a la Burankɛ ne bɛ ɲininka e muso b'anw ni fɛn jumɛn cɛ a b'anw ni fɛn jumɛn cɛ a taa ni waritigiya cɛ a taa ni sanutigiya cɛ a taa ni dentigiya cɛ a taa ni diɲɛ foyi cɛ an b'a juguya kunna Burankɛ i tɛna ka kelen di n'i bɛ t'i muso ka ban de taa ɲɛɲini anw ka du ni bana feere yɔrɔ dɛ i tɛna ka cɛ f'i Burankɛ i dɛsɛ ni i muso furakɛli la k'i bɛna kuru dɔ so in kɔnɔ yan i muso y'a wolola yan i y'a faamu ni dɛsɛ min muso bolo taa furakɛ dɛ i ka ɲininka ka man d'a la dɛ ne ko n burankɛ mɔgɔ min bi dɛsɛ a ka denbaya kɔrɔ est ce que ni o tigi ɲɛ bɔlen don wa e t'o dɔn dɛ mɔgɔ min dɛsɛlen don k'a muso furakɛ est ce que o tigi ɲɛ da bɛ ten wa Burankɛ i tɛna ka cɛ f'i ye a ma foyi ye ko an ka du ye bana feere yɔrɔ ye wa a ma foyi ye e muso tɔgɔ ni hɔrɔnya cɛ e muso ta ni sanutigiya cɛ e muso ta ni diɲɛ foyi cɛ ne bɛ ɲininka o n bɔra ka kuma min ko bɛ kɔnɔ de o fɔ n ye ni n k'a mɛn sa ni muso ka kɛnɛya de ko bɛ ne kɔnɔ n'a kɛnɛ dɔgɔtɔrɔso tɛ yen wa sinon aw ka sanuko n'aw ka waritiko n'aw ka denko n burankɛ o tɛ ne ka problème ye o ye ka problème ye parce que ni ɲɛ bɔlen tɛ aw ka foyi fɛ ni ɲɛ bɔlen don min fɛ ne ye o de ta ka taa bila n fɛ ni ɲɛ bɔra min fɛ o y'aw dɔgɔmuso ye wa ne ma dɛsɛ ka o labɔ aw ka so ka taga n fɛ donc ne tɛ dɛsɛ ni y'a ta la ne bɛ dɛsɛ fɛn min na ne mako bɛ fɛn min na ne nana de n'i bɛ se k'an dɛmɛ ni muso ka kɛnɛya ka sɔrɔ parce que n'i y'a ye e mako t'a la kɛ e mako t'i dɔgɔnin na donc o tɛ ne ka problème ye mais ni muso don ne y'a furu a ka di ne ye ne mako t'a la a bɛ ne ni mun jɛ ne mako t'a la a bɛ ne ni mun jɛ kan'o kuma fɔ dɛ Burankɛ hey n kana k'an mɛ dɛ taa f'i ka du kɔnɔ t'i muso n'i den furakɛ dɛ a ko an t'a la fɛ dɛ an ka du tɛ bana feere yɔrɔ ye a ma fɔ anw bana feere an ka du kɔnɔ yan a wolola yan e y'a furu yan den sen minɛ e bɛna fɛ bana kuma la yan ne ko ani bana tɛ se ka bɔ yan o jɔn de bɛna sɔn ka banabagatɔ furu n'a kun sɔrɔla a man kɛnɛ aw fɛ yan nɔ mɔgɔ kun t'a furu Burankɛ i ye muso in furu i m'anw furu dɛ n'i b'i ka ko la taa fɔ kɛnɛ ma kana fɔ so in kɔnɔ yan bilen dɛ i y'a mɛn ok n y'a mɛn ne kun nana an ka musow ka bana solution de ɲini ne mana kɛlɛ la komi o cogoya don ne bɛ sira ɲini k'an mu fo o n'a mɛn nin ko in ni ne ma fu siri nin ko in dan na c'est à dire ni Burankɛ fɛ ko anw ka du ye maalankolon du de ye i bɛ na i bɛ dɛsɛ o fɔ ka taa o tuma an ka du dabadani de a kɛra tigɛ n'a ye sa koyi e ye muso furu e y'anw de furu i tɛ min muso banabaatɔ kɔrɔ k'a to so la dɛsɛ b'a fɔra k'e k'o turu bɔ faso in kɔnɔ yan e muso b'a ni mun jɛ e muso mun b'a bolo foyi t'a bolo ala y'a sɔn ni t'a ta ye han e ne yɛrɛ Burankɛ i ye e min ne Burankɛ yɛrɛ yan a n'a ka furu ka ko gɛlɛn i tɛ min dimi ko i t'a to yen i bɛ ko bana bɔra yan e y'a fɔ don min na bana kun b'a la yan n k'i sɔrɔ n da la bɛ ko déjà bosi n na ca da i ka yɔrɔ min b'a la n ko tɔɔrɔ Waalaikum salam. Basi. Terus Itu kan basi lah. Ba. Dia maya du. Basi lah. Mani buat. Basi sih lah. Ba. Sigara bang. Murah aku kalau. Abole dua. Ah. Sigara bang. Masih kalau. Dia masih. Bukan dia. Oh, nanti sigara. Amina sa. Ndwa. Sarakari ma da bade da bi ponde kunu. E b'a fɔ ne Burankɛ i y'a faamu a y'i furu a man furu dɛ i y'a faamu
n'a dɛsɛ ma muso banani na k'a furakɛ an ka du tɛ bana filɛ du ye dɛ n'a nana a bɛ kanga da ye n'i bɔra yen kɔni ne kunna cada ka bi n'a b'a ka ko la a ka da a ka so yan a ka so dɛ an ka du tɛ bana filɛ du ye dɛ fɛn bɛ bɔ an ka du kɔnɔ bi anw de hami fɔlɔ n'an ka min sɔrɔ an ka du kɔnɔ n kɔrɔ ma mun de kɛra a taara fɔ an ka so k'e ni bana de bɔra an ka so yan e ni bana bɔra so wa n'a dɛsɛ ma ka dɛmɛ a kɔ tɛ nɔ ye dɛ n'a dɛsɛ ma k'i furakɛ tɛ nɔ ye dɛ n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna a ka mana kan n'a b'a la a ka da a ka du kɔnɔ n'a sera an ka so n'a ca d'a kan n kɔrɔ e ka sabali sa e k'i bolo da i dusu bana min bɛ ne na ni dugu jɛra i b'a fɔ ko foyi tɛ ne na ne ka bana bɛ ban pewu nka ni su kora o ye ne ni hɛrɛ faralen pewu a kamana ganni de taara se i ma jɔn de y'a fɔ k'e ni bana bɔra so in kɔnɔ yan a fɔra anw de ye bana bila e m'a ni mun jɛ e b'aw ni fɛn jumɛn jɛ e bɛ mun b'e bolo mun t'anw bolo n'anw ma kɛ ni fɛn tɛ fɔ anw ni anw bana bila mun bila mun b'a ne cɛ mun fɔ de b'a ne cɛ n'a sɔrɔ n'a sera an ka so n'a ca d'a kan e k'i bolo da i dusu kan kɔrɔ awa a bɛ di n kɔrɔ bɔra yan sisan e taara mun ye fɔ a ye est-ce que i b'a kalama k'i kɔrɔkɛ man kɛnɛ de quoi walahi bilahi a man kɛnɛ ne bɔra u fɛ yen ne ma kuma jugu fɔ koyi komi karamɔgɔkɛ y'a fɔ an ɲɛna ko bana in ju bɔra faso de la ne fana kamana gannen de don ne taara a nɔfɛ n'a sɔrɔla a bɛ ko dɔw kalama i ka banako la n'an bɛ se ka solution min kɛ an ka solution kɛ walasa i ka lafiya sɔrɔ est-ce que nin kɛra kumaba ye e bɛ ne faga yɛrɛ de kɔrɔkɛ e b'a dɔn fadenya min bɛ ne ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ taa ka taa nin kuma fɔ ye mun na sa kɔkɛ ne ko n'a fɔra ko fadenya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ne tɛ se ka taa ɲininkali fana kɛ walasa k'e ni lakana e ka sabali e k'i bolo da dusu kan an bɛɛ b'a dɔn e kamana gannen ne ko fadenya ka taa kɛ wari nɔfɛ fadenya ka kɛ baganw ni fɛnw nɔfɛ mais hadamaden ni mɔgɔ ni tɔtɔ don ko min na ko n kana ɲininkali kɛ o fana na ala mana fɛn fɛn latigɛ o de ka ɲi nɔ e k'i bolo da dusu kan e ka sabali ban i b'a dɔn i kɔrɔkɛ a b'a la ka pɛrɛn-pɛrɛn min kɛ waati min na ne taara aw fɛ yen a tun k'o pɛrɛn-pɛrɛn kɛ k'a lajɛ walahi dɔ tun bɔ fenêtre fɛ bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ kelen ye o mais ne bɛna fɛn dɔ f'i ye n bɛ fɛn dɔ f'i ye awa ni kɔrɔkɛ bɛ tasuma kan de bɔ a ka tasuma kan bɔ n'a bɛna san de sama ka jigin duguma ka dugumakolo yɛlɛ sanfɛ a k'o kɛ mais e ka fura kɔni bɛ sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a b'aw ka du kɔnɔ walahi n'i b'a fura o bɛ k'a bɔ i kɔrɔkɛ ninnu u m'a fɔ k'u faden de ye o i bɛna tila ka k'u m'o kɛ den ye parce que dɔ de ni bɛ bɔ olu kɛ la sinon e bɛ wuli k'i jɔ ni ye kɔrɔkɔrɔ ye ne tɛ foyi f'i ye e ka taga bani min bɛ ne kɔnɔ ne bɛna min kɛ ne b'o dɔn e ka taa t'i fɛ yen n bɛ tila ka na ala ka nɔgɔya kɛ hali sisan nka i kɔrɔkɛ ninnu u ka juguya wɔkulɔni u kana kɛ jinɛw ye dɛ u ka kɛ sanpɛrɛ ye hali ni dɔ de nin bɛ tigɛ o la walahi awa o dugu de nin bɛ tigɛ sinon e bɛ wuli k'i jɔ o t'a tɛ fadenya ye o n'an bɛɛ jɛra ka kɛ kelen ye a bɛ tiɲɛ dɛ hadamaden na taa ka taa kɛ suba ye ten kɛlɛ subaya ne mun ye i ni mɔgɔ min bɔra kurusigɛla kelen na ko f'i k'o tigi faga o fagali hɛrɛ jumɛn de b'aw kan ko fɛn de b'aw bolo mun fɛn b'aw bolo hasidiya ni juguya mais an bɛ ɲɔgɔn na o
Fa ye ne tile. n'a ba ka di a bɛ di Tare. a ba Ba, ne kun fɛ ka taa n terimuso fɛ kulonkɛ la. awɔ i bɛ se ka taa a ye taa tulonkɛ kɛ Ba, e dun bolo dun min dakɔrɔ min na. ka di e b'a dɔn k'a fɔ ne kamana gɔnnenba don nin waati in na sabula karamɔgɔkɛ ka don fɔlen i banigini ka ko la o don sera ka ban e ba bannen don i banigini fana bannen don ne t'a dɔn ne bɛna nin ko in kɛ cogoya min na sisan o kamanagwan de bɛ n na Ba, e m'a fɔ ko bɛ nɔgɔya ba ye Ala ya. ala kɔni de bɛ se ko bɛɛ la o An ka jɛ k'a to Ala ma. ayiwa an bɛ jɛ k'a to ala de ma sa o a ye taa tulonkɛ kɛ Nse, somɔgɔ. Mana sunɔgɔ kun ne ta de. Sunɔgɔ kun na ne ta koyi, kan jumɛn bɛ yen? Kan juguman tɛ yen. I dun tɛ ka kuma dɛ, mun de bɛ yen? Ne ba de ma ŋɛnɛ ko ye. A fɔra ko tile filanin na ko bana bɛna dankari a nin na. Cogo di ta? Ko bana dɔ de b'a la ko bana in tɛ se ka kɛnɛya ko fɔ ko n tati k'a bamu ko tanti du bana bɛ k'a bamu. Bɛɛ kuma n'a fɛ ka dɛsɛ a ko k'a tɛ maa bamu ko n'a bɛ maa bamu ko fɔ ni maa furu sara ka bɔ ba kun o dun tɛ se ka kɛ. O dun gɛlɛyara dɛ, nka ne bɛ taa lajɛ n'a sɔnna ne ta ma. A tɛ sɔn e ta ma parce que bɛɛ kuma n'a fɛ ka dɛsɛ. A bɛ sɔn ne ta ma parce que ne bɛna kuma min f'a ɲɛna ne b'o dɔn. I bɛ se ka taa lajɛ. Tanti Awa ni tile. Nse somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ tɛ. Ça va? Tanti Awa, tanti dun? A bɛ yen nɔ, taa ka sokɔnɔna lajɛ tan. Tanti baasi tɛ. N terimuso Kadi de taara an fɛ yen k'ale ba b'a fɛ ka sa. A bɛ kasi la k'a ba b'a fɛ ka sa. N'a ba bɛ fɛ ka sa a ba ti ne ye o tɛ taa ba ɲininka. Aw bɛɛ de y'a ba ye. A ko k'e kelen de bɛ se k'ale dɛmɛ walasa ale ba kana sa. N den a ba nin tɛ ne bolo ne tɛ se k'a ba faga baba ka saya tɛ ne ka sira ye. E tuma ne ye niminaminakɛ de ye ne bɛ se k'ale ba faga. Tanti Sita n'i ka kuma bɛɛ faamuya a kun ka di ne ye i ka tugu ne kɔ i ka taa an ba ka yɔrɔ la i b'i dɛndɛ k'a lamɛn i bɛna dɔn ko an ba tɛ mɔgɔ jugu ye. Tanti Awa. Naam, Ami. N mago b'i la. E t'i sigi. Ayi, an ka don so kɔnɔ. N'an ka taa. Tanti Awa. I denmuso Kadi de bɔra an fɛ yen ko e ma ŋɛnɛ k'i b'a fɛ ka sa. K'e sinamuso dɔrɔn de bɛ se ka i ɲɛ kisi. Awɔ, tiɲɛ don. A sigilen don an ka so a bɛ kasi la. A fɔ a ɲɛna k'a kana kasi. An bɛɛ dalen don saya de kama. An bɛɛ bɛ taa dumuni na. Ne ba, a fɔra ko n'i sera ka bɔ an fa kunna k'i ni b'i lakana. Awɔ, o fana ye tiɲɛ ye. U y'o fɔ ten nɔ, karamɔgɔkɛ y'o fɔ aw fa ɲɛna. N'o de don i t'o kɛ walasa an terimuso kana kɛ falatɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Nka ni n bɔra aw fa kunna o yɛrɛ de la ne ni bɛ tila ka na nka o yɛrɛ de la i terimuso bɛ kɛ fala yɛrɛ ye sabula a bɛ kɛ falatɔ ye k'a fa n'a bato balo la. Ne y'o faamuya ne ba
nka fura dɔ bɛ ne bolo min bɛ se ka e lakana nka e sinamuso n'i bɛ to a la. E ne den n b'a dɔn a ka d'aw ye ne ni n ka na ka na yan nka ne tɛ se k'o kɛ dɛ bari sabula n tɛ se ka n'i kungo ta kiyama jɔ don n'i kungo ka gɛlɛn ka sini hali ni ne fatura aw ba y'aw ba de a b'a janto la i n'a fɔ ne bɛ n janto aw la cogo min na a b'a hakili to aw bɛɛ lajɛlen na sinamusoya ye ala ka latigɛ de sinamusoya tɛ juguya ye o. n y'a faamuya ne ba ne bɛ siran. Kamu semua fo. Awa. Foni ya fara ne ma. En kɔrɔ. Mun de kɛra? Mun de bɛ yen nɔ? Ala ko tiɲɛ. Ne tun ye filɛjugu de ye. Diɲɛnatigɛ kɔnɔ. Bɛ mɔgɔ dɔ filɛ i nin ye jaw ye jugu ye. Jabe mɔgɔ dɔ fana filɛ i jugu ye ja y'a sɔrɔ i nin ye ne bɔra kalama bi ja tɛ ne jugu ye ja e ne nin de ye ne bɛ fɛn bɛɛ de kɛ yalasa i ka saya in a kana se ka bɔ na a ba mun tɔ la